Mais ni mɔgɔ min mago bɛ kafiri dɔ de bɛ yen taatɔ don a fɛ u bɛ mɔgɔ dusukun gɛlɛ dɔ bɛ yen sabula fɔri ye k'a fɔ ale bi karabaliw kɛ sabu mɔgɔ dusukun gɛlɛn dɔ bɛ yen a n'a muso bi kɛlɛ la walima silamɛ tɛ a ka fari e dun cira i mago b'a la de i bɛ taa de a k'i ka papiye d'i ma i bɛ taa de a ka fɛn dɔ d'i ma tiɲɛni sira tɛ ala b'a dɔn an bɛ nin fɔ a ka jɔnw ye an bɛ sunkalo de la silamɛ yɛrɛ dɔw bɛ u mago satɔ don mɔgɔ ningɛlɛ dɔw bolo fɛn dɔw la ten k'a sɔrɔ u b'a di a ti fɛn cɛw ye yɛrɛ ne ka sara kan ka kɛ bi ne ka papiye b'e bolo ni papiye tɛ sara ti sɔrɔ n nana karisa papiye in di yan pour que n ka taga n ka sara ta n ka denbaya ka bɔ tɔɔrɔ la e ka banko papiye di ne ma ne bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka e karaba tɛrɛ i k'o kɛ ne ye ala b'o daga ne ye o la n'i bɛ sin o mɔgɔ nasɔn ma dɔrɔn i b'a fɔ bisimilahi fi ayinika arrahmani fi qalbika arahimi fi lisanika o kɔrɔ ye di bisimilahi n y'o bila i ɲɛ na i ɲɛ mana ja cogo o cogo i ɲɛ tɛ se ka jɔ ala ɲɛ na sabula kira musa ko ala ma don dɔ ko yali n bɛ se k'i ye wa ala ko n bɛ miseli don wo ni hakɛ jira i la ala ye nɔrɔ fitinin jira musa la kulu karikari la musa bɔra ka bi a ɲɛma tigɛra ko ala ma ko i tɛ se ka ye ɲɛ na o tuma n'i ko bisimilahi n ye ala bila i ɲɛ na a tigilamɔgɔ dusu n'a gɛlɛyara cogo o cogo n'a ɲɛ dari i ɲɛ kan a bɛ segin a kɔ arahmani fi qalbika n ye arahamani bila i dusukun na mɔgɔ min hinɛ nana i dusu la i tɛ se ka gɛlɛya k'o la ne nana e fɛ ne ka arahamatu bɛ e dusu la i bɛ se ka mun kɛ ne na bilen tɔɔrɔ la i tɛ se ka tɔɔrɔ kɛ ne na au contraire i bɛ hinɛ yɛrɛ kɛ ne na parce que ne ka hinɛ bɛ dusukun na arahimi dun fi lisanika o min bi i dakɔnɔnɛ na fɛn min b'i dusukun na ɲuman na o ye wajibi de i b'o bɔ i dakɔnɔnɛ na i seko t'o la tuma na ne bi bɔ tiɲɛnikɛlaw de biran kan o ye n ka minɛn bɔ sin na n b'a fɛ o k'a diya nin fɔ i da jukɔrɔ dɔrɔn bisimilahi o b'i ɲɛ na arahamani a b'i dusukun na arahimi o b'i nɛn na i bɛ nin fɔ yɔrɔ min na o mana juguya cogo o cogo ala bɛna e kanu don dɔ la o cɛla dɔrɔn ten i b'a fɔ a ye cɛ to ya ka taa o tuma sazi ni kira ko a ma ko basmalatu k'a bɛ kisili kɛ basmalatu k'a bɛ karabali kɛ basmalatu k'a bɛ hɛrɛ nati basmalatu k'a bɛ mɔgɔ lafiya hala da nin yɔrɔ ninnu ma an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛn kɛ min ka bon nin bɛɛ ye mais Oustaz Konate e ye karabali min fɔ tan par exemple n'i bɔra k'i bɛ taa maa fɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye maa jugu ye bismillah fi qalbika fi aynika arrahman fi qalbika wa fi lisanik arrahim fi lisanik awɔ bon nunu bɛna fɔ karabaliw sa i bɛ ka taa i kungo in fɔ a ye i yɛrɛ ka hakɛ de b'a bolo dɛ a bɛ a di mais est-ce que u b'a fɔ ko kuma dɔw fana bɛ yen ko karabali la parce que i bɛ taa ka taa i bɛ taa mɔgɔ dɔ dili i b'a lajɛ k'a karaba cogo dɔ la i bɛ taa fɛn min ɲini a fɛ a f'a k'o d'i ma hali n'o y'a sɔrɔ i ka hakɛ tɛ nin bɛ se ka utiliser o la wa n'an ka mɛn nin ko la fana est-ce que o bɛ bɛn oui adamaden bɛ karabali kɛ i ka hakɛ de nɔfɛ i ka hakɛ bɛ mɔgɔ min na i bɛ karabali de kɛ tɛrɛ a k'o di ou bien mɔgɔ min bɛ yen fɛn dɔ bɛ i mako satɔ don mais n'i y'a minɛ a bolo i bɛ tila k'a ta segin parce que dɔw bɛ yen an balimaw ka hakɛ to dɔw bɛ adamaden karaba ka se yɔrɔ dɔ la i bɛ taga o bɛ taa fɛn min nɔfɛ i bolo a t'i bolo yɛrɛ f'i bɛ tila ka i yɛrɛ curon ka wali ta k'o don la o saji o tɛ bɛn a tɛ bɛn o tɛ bɛn o ye hakɛ de i y'a tigi curon i y'a tigi mago sa o tɛ bɛn an bɛ nin di o de la an ko ten ko an bɛ k'a di silamɛya de kɔnɔ et puis an ye silamɛw de ye ne bɛ sunkalo la n sunnen don ne ka suntigɛ wari papiye dɔ de kan ka sɔrɔ e bolo n'i y'o papiye di ne ma ne bɛ se ka taa n ka suntigɛ wari ta yɔrɔ dɔ la ka taa n'o ye komi e ta dafalen b'i bolo e bana k'a di ne ma ne dun halala don e bolo usaze ni nin taar'o n'a ɲɔgɔnnaw na ala ka barika don la badenkɛ fila bɛ kɛlɛ la u y'u kali k'u bɛ ɲɔgɔn faga muru la e welera surtout karamɔgɔw ni berekan bɔra yɔrɔ min na dɔrɔn ko karamɔgɔ taga bɛ ka alimami nɔfɛ de ko e ka n'u deli marifatigiw jɔn bɛ k'i ka t'u deli ni kan t'i da o la ka taa o tɛ kɛlɛ yɛlɛma i kan cɛ kalilen don k'a b'a muso furu sa bere b'a bolo n'i donna n b'i faga ko e ka t'o deli a dun diminen don n'i ma fɛn fɔ min b'a dusu salo i ka sɔrɔ ka s'a ma n b'a dɔn a bɛ sɔn ka i ni mɔgɔ gosi da bɛ gosi ɲɔgɔn fɛ
tumana nin bɛ di o n'a ɲɔgɔnnaw de kama pour que ka ko gɛlɛnw nɔgɔya komi a dira balakisɛ ma yɔrɔ min na o ɲɛ dara a kan o ka fagajala min tun b'o dusukun na o fari fagara a tugura Sulemana na o tumana a bɛ kɛ o ɲɔgɔn na mais ka baga adamaden ma ka a karaba n'a ye Ala kana barika don a la ye.